Ka wulikajɔ unu dɛmɛbagaw n'o ye risilakaw ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna na ni waati na min ye Kidali marabolo kɔnɔna mugu bɛ ka ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa bamancoyɛli ka wale kɛbaw u b'a fɛ ka wulikajɔ ni mɔnɔbɔ minnu kɛ ka se ka olu bali kunungo min ye Armées ale ka wulikajɔ bɛnna Abeyi baara Tɛnzawatɛ ni ale ni Seware kɔnɔna ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen Jean Élisée Daw y'a yira sa ka fɔ ko gosili kɔni kun fɔlɔ Kidali kilomɛtiri 35 ka se 4 ma ale ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ in a kɛra ye Abeyi baarakaw fɛ yen banbancoyɛli ka wale kɛbaw kun nana ni kɛlɛkɛminɛnw ye min ye Sewarekaw ka dugu ale kɔrɔ ni Kɛɲɛka fɛ kuna siningo wulikajɔ fana kunungo wulikajɔ fana sera ka kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dan sigi banbancoyɛli ka wale kɛbaw la kabini ntɛnɛn don min ye wolomasiri tabaw ye u tun ye kibaruya caman sɔrɔ ka bɔ maa caman yɔrɔ ale n'u ka jateminɛlikɛlaw k'a yira sa k'a fɔ ko banbancoyɛli ka wale kɛbaw kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ten Abeyi baara dun ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 34 u nana ni kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen nɔɔni na Mali ale ka pankuru fɛ Armées kɛlen ka jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni jɔn jɔnna nin don kabini araba tɛmɛnen u ye tarata tɛmɛnen u ye o wulikajɔ kɛ ka se ka se o banbancoyɛli ka wale kɛbaw olu dagayɔrɔ ma min ye Abeyi baara masurunan na o waati kelen fana na sa Sewarekaw fɛ yen jateminɛw ni kimɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko Armées ye gosili wɛrɛ kɛ yen tuguni min ye banbancoyɛli ka wale kɛbaw ye olu fana kun nalen don sa ka na n'u ka minɛnw ye u dɛndɛn u b'a fɛ ka gɛrɛ dugu in na min ye jatigɛ ka na o wuli ka ɲɛsin Seware kɔnɔna ma wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa ko nin baara nin kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra pankuru ale ni dugumacɛw olu bɛ baara la hali bi yaasa ka se ka lakana sabati ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a ɲini dugudenw fɛ senkɔrɔma dondonni u kana sɛgɛn o la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu ma